Oui, allô? Ouais, maman. Tu avais clé sur la bonne, tu as mis du volet, tu se rappelles là. Mais bon, mais ta voix sur. T'es sur les bonnes. Le niveau de maintenant. Ne ba moi dans là. Il faut pas te mettre à ça. Voilà, mettre à ça, plan au vieux. Oui, maintenant. Ici. Tu avais clé sur la bonne. Ne peux pas faire une quoi rasso. Tu n'es pas dans mes. Tiens, la majane est là. Ah, Bessie, au Moukma. Qui était à ta école là, ça. Bon, Bessie, vraiment, école gardiner. Mais, b'a donné grand frère la bébé. Ou Clara Kalana. Ou ma barasoro. Bon, en fan en bas bébé. En fa korla, en bas korla. Bon, en des cas, on tabac ici. N'a fɔra olu sa alu bi k'i débrouiller n'an ye an tɛ ka baara sɔrɔ bon tiɲɛ yɛrɛ la ne kɔni bɛ ka n débrouiller baara dɔ la fɔlɔ walasa an bɛ se k'u ɲɛji cɛ cogo min ma Mamadou. Ni kɔni y'a dan ne ta ma i ka kalan kɛ o kɔni ka di ne ye. Besi école ka di ne yɛrɛ o mais i b'a dɔn o degun b'i kan wa n bɛ taa n sigi kilasi kɔnɔ wala a tɛ don o de la ne bɛ ka n débrouiller walasa an bɛ se k'an mansaw ta cogo min. Ah bon komi i ko ten tiɲɛ yɛrɛ la i fɛnɛ bɛ ka min fɔ o ye tiɲɛ mais a ma nɔgɔ quoi an bɛ dugawu de kɛ ala ka a bɛɛ lajɛlen ɲa ka d'an ma. Amin amin. Ma i cɛsiri baara lankolon tɛ yen mɔgɔ lankolon de bɛ yen. Besi n y'a faamu. Cɛ lamɛnni yɛrɛ ne ci ese ne tɛ taa o ci la. I sigilen bɛ ama i ma taa bulon la bi yan i ma taa baara la bi yan. Bon kunun an jigintɔ patron ko an kana kɔn ka taa bi k'ale bɛna taa ci dɔ la quoi bon o yɛrɛ kelen baaraba tɛ yen sisan ma. Cɛ n bɛ taa lamɛnni ka ci la quoi. Ok an b'a kɛ kɔfɛ. Mais la mère dit. Voilà, la mère bora. A bɔra. Ah, bora, ka taa ci dɔ la. Ne yɛrɛ ka lamɛnni tun ye n ci a ma. Ko ne kana bari wari nɔfɛ. N'a nana n bɛ ci f'a ye. O problème t'a la. Mamadu a bɛ yen. Wala basi foyi tɛ yen Mamadu a bɛ yen. Non, n bɛ na o la fɔlɔ. Ok, n'i taara i bɛ n ka foli fɔ mama ye. N'Ala sɔnna a b'a mɛn. Ok.
puta. Ne bɔra n ko bɛna mobili ta ne y'a sɔn n ko mobili tɛ yen. Ne bɔra ni mobili. Munna? Munna ne ka mobili bɛ ne den. I tɛ mun dɔn minnu f'i ɲɛna bi. Bi ta ye ne kɛra fa ye kɛra den ye ɲuman ye. Ne fa n ko du papier bɛ ne bolo e ye fɛn bɛɛ bila ne tɔgɔ la. N den i m'a faamu. Du papier tɔgɔ la fɛn b'i bolo a bɛɛ fu ye papier bɛ ne de bolo papier original a bɛɛ bɛ ne de bolo ne de ta n ka du ye bi kɔni fɔya seginna ma i bɛ bɔ i bɛ titi i halala ɲini ne halala ne halala ye. Ne fa ne tun bɛ tilenkɛ de la walayi ne tun bɛ ka adamadenya kɛcogo dɔrɔn de yir'i la. N'i ye n ka so kɔnɔ n bɛ marifa ci la hali n tɛ polisiw bila i la. Ɲɛw n'a bɔ n ka so.